Kuna sɔrɔla I ɲɛda si buruburunin ka ca ani point noir e ka nin essayer tan. Sɛfan dengelen jijɛma, di cuillère fitinin ɲɛ kelen ani nemurukumuni cuillère fitinin ɲɛ kelen bɔ ɲango. An b'a sɛbɛkɔrɔ gosi f'a ka kanga. Ni maski min filɛ nin ye n'i b'a k'i ɲɛda la I b'a kɛ wuladayanfɛ fan ka taa sufɛlayanfɛ fan na. Sabu nemurukumuni b'a la. Tile n'ale tɛ teri ye. A kangalen ɲuman an b'a jɔsi an ɲɛdaw la. A jɔsilen ɲuman an ɲɛda la an bɛ Kleenex fosi k'a bara la ka tila tuguni ka dɔ kɛ ale fana sanfɛla la. I b'a kɛ k'i ɲɛda bɛɛ labɔ. Miniti hakɛ t'ale la I b'a to yen a ka ja I ɲɛda la kaki. N'i b'a sama ka bɔ I ɲɛda la f'i I yɛrɛ k'a dɔn ko si buruburuninw bɛ ka sama ka bɔ a fɛ. Ani point noiru. I bɛ sɔrɔ k'i ɲɛda ko ji wɔlɔkɔ la aw kan bɛɛ. Coucou sɛfan jijɛma maski. Sɛfan dengelen jijɛma nɔnɔmugu cuillère ba ɲɛ kelen ani di cuillère fitinin ɲɛ kelen o kan ka ɲɛda fila bɔ. N'a kɛra ke e de ɲɛda ye ɲɛda ye a jijan bɛ waati bɛɛ I bɛ nin k'a la. Semaine kɔnɔ siɲɛ 2 bɔ ɲango ka se siɲɛ 1 yɛrɛ ma. A b'i ɲɛda hydrater ka bɔ ni mini d'a ma. An ɲɛdaw kole jɛlen pasi ni safinɛ ye an bɛ ji jɔsi ka bɔ a la ka sɔrɔ k'a k'an ɲɛda la. Sɛfan jijɛma ye antibactérien fana ye. An b'a to an ɲɛda la miniti 30 bɔ ɲango f'a ka ja ka ɲɔgɔn minɛ. A jalen ɲuman an b'a ko. Aw kan bɛɛ.